من الشيطان الرجيم أني تغنيني الله تعالى في كبو الشيطان دغني تورما. بسم الله الرحمن الرحيم أني أنسيني الله تعالى تمر كماي على مي يجين لوقلتي أن لا هنا كرنغرلتي. نعم. تابع سورة هود. أم بسورة هود نفتقولا. نعم. ويا قومي يا نجا جماكلو. هذه نمي فلني ناقة الله على كنيومدو. لكم أويه آية كاكي كباكوي فزروها أيا جاندوالا تأكلوا أكادومينيك في أرض الله على كدوما كولو سانفي ولا تمسوها أكنا غوشي نيامينا بيسو إني توروي نعم فيأخذكم عذاب نو كرا نيانغتا بنا أو سورو قريب من تيجانيا منا يندفو أكو يا قومي يا مغو هذه ناقة الله لكم آية نعم niye ala ka ɲɔgɔmɛ ala y'a dabɔ a yɛrɛ ko a bɛ kabako de ɲini n ye kiraya lase n ye kuma bɛɛ fɔ a ye nka a ma sɔn sɔlihu ko don a ko fo n ka ko ɲuman dɔ kɛ walima kabako dɔ kɛ min bɛ bɛɛ kabakoya k'a jira ko n ye kira ye mana ala sɔnna ka ɲɔgɔmɛ bɔ farakuru la jama bɛɛ nana nabilahi sɔli a y'a ka bere kɛ ka kulu ci ɲɔgɔmɛ bɔra yarɔ u t'o bɔ yɔrɔ kɔni o tuma na a ko mɛ a ye ɲɔgɔmɛ in nana ala y'a di aw ma de k'a kɛ kabako ye tari ana da ne ka kiraya la fazaruha a ye ɲɔgɔmɛ in kɔlɔsi a k'a to yen ta'akulu fi ardillahi a m'a fɔ dugumakolo kan dɛ ko ala ka dugumakolo kan o kɔrɔ ye a ka dɔrɔmɛ t'a la a t'a ka ɲɔ dun a t'a ka foro dun bal abdullah a ka dumuni kɛ ala ka dugukolo sanfɛ wala tamassuha bisu'in a y'a jija a ka tɔɔrɔ kana ɲɔgɔmɛ in sɔrɔ fa ya'khuzakum azabun qaribun n'o kɛra ɲangata bɛna sɔrɔ min ka teli dɛ ni a ka tɔɔrɔ sera a ma naam فأقروها ويربى وينعمي إن بساتك وكو صالحو كو أبمن آيات دا متسا أغسو كنو لسبب بنيونغورا ومن فوليفلي ليدودو مكزوبين غالوندالا ده مانا ناما يكبا كو فأقروها ويا نعمة بساتك وكرو يا فقاقوا نعمة فقاليسا أكو دورته وبلو بلده تمتعوا فقال صالح كوماسا تمتعوا في داركم أيا دامو أقصوصا 3 أيام لسبا قفعوني هرب فرق الله كنا سامع ذلك وعد أكون يليدو كاني غير مكذوبين galondala de abike adungara na falamma jaa amruna ala ko mamna ne ka halakili nana najjayna salihan an yi salihu yɛrɛ kisi wallazina amanu ma'ahu ani mɔgɔ minnu limaniyara ka fara salihu kan rahmatin ni hinɛ ye ka bɔ ne yɛrɛ ala yɔrɔ wa min khizyi yawma'izin ani ka bɔ do lebu la inna rabbaka mawadu imma ni fangatigi bɛ yen o ye ala ye al-azizu masa min bɛ se al-azizu masaba min bɛ se tɔw la i y'a faamu wa o tuma na ko tuma min na falamma jaa amruna tuma min na ne ka ala ka yamaru nana ka di mɛlɛkɛw ma ni dugu halakili ye najjayna salihan an ye salihu kisi wallazina amanu mahu ani minnu limaniyara ka tugu salihu la ko kun ye mɔgɔ 4,000 ɲɔgɔn na arbatu alaf nasam mɔgɔ 4,000 de kun tugura salihu la birahmatin minna ni ne yɛrɛ ala ka hinɛ ye kɔni wa min khizi yawma izin ani y'u kisi k'u tanga ka bɔ o don ɲangata n'a lebu ma o m'u sɔrɔ naam inna rabbaka mamadu i k'a dɔn i ma huwal kawi ni fangatigi bɛ yen ala don
العزيز ni masaba bɛ ala don العزيز huna بمعنى الغالب ala min bɛ se tɔw la نعم وأخذ الذين ظلموا الصيحة وأخذ الذين ظلموا minnu ye tɔɲɔli kɛ olu tɛgɛ tara sa ɛsɔyatu pɛrɛngana فأصبحوا olu labanna في ديارهم u ka sow kɔnɔ ye jasimi na u ɲɔngirilen bɛ i y'a faamu o tumana halaki nanen ala ko sa wa akhaza lezina zolamu ɛsɔyatu pɛrɛngan ye tɔɲɔlikɛlaw minɛ fa asbahu fi diyarihim jasimina u labanna u ka sow kɔnɔ u ɲɔngirilen u kɔrɔ ye u halakilen ni t'u la bilen pɛrɛngan y'u bɛɛ ni tigɛ ni min sigilen don o halakira sigilen ni min dalen don o halakira dalen ni min taamatɔ don o halakira taamatɔ mana u labanna jasimina de kɔrɔ ye fɛn min ni haraka t'a la ni t'a la bilen o tumana u b'a fɔ ko jasama naka ko ɲaamɛ bugura o tumana anw b'a fɔ ko an ɲɔngirila o tumana jasimina bimana barikina u ɲɔngirilen naam ala urukɛb u kunberew kan o tumana o ye dɔgɔya da de n'i dɔgɔyara i bɛ turu i kunbere de kan o de la n'i bɛ seli ala ye k'i dɔgɔya i bɛ turu kunbere de kan k'i te tu o tumana o dɔgɔyalen fagara tan ala k'an kisi كأن لم يغنوا فيها a kɛra i n'a fɔ u ma deli ka tile kelen balo fiha u ka du ninnu kɔnɔ لا kana siga bilen إن الثمود i k'a dɔn samudakaw كفروا u kafiriyara u ma ma dɛ ألا i k'a dɔn samudakaw بعدا yɔrɔ janya o yɔrɔ janya ni samudi o bɛ samudakaw ye o tumana buudan de kɔrɔ ye danga ani halaki ka bɔ ala ka hinɛ na o tumana o bɛ samudakaw ye naam ولقد tiɲɛ yɛrɛ don جاءت رسلنا an ka cidenw nana o إبراهيم u nana ibrahima ma بالبشرى ni nisɔndiya kan ye قالوا an ka cidenw ko ibrahima ma سلاما kisi قال ibrahimu yɛrɛ k'u ma salamu kisi danzako ne فما لبث ibrahima ma sigi fiyewu أن جاء fo a nana de بعجل bijilin ni sogo wusulen ye ani zin min ka maga walima badeni sogo ayiwa walima misiden sogo en tout cas a nana ni sogo jeni ye min ka maga o tumana ka na o bila u kɛrɛfɛ na masiwi non min jeninen don ani zin bimana masiwi فلما رأى أيديهم mamina ibrahima ye mɛlɛkɛ ninnu bolo ye لا تصل إليه bolo ninnu tigɛ ka se fɛn ma نكرهم a siranna a ko nin tɛ laada ye dɛ nakirahum nin tɛ ko kɛcogo ye na وأوجس منهم خيفة o yɔrɔnin bɛɛ siran dɔ ye ibrahima sɔrɔ ka bɔ dunan ninnu na قالوا dunanw zɔmina u y'a dɔn ibrahima siranna u ko ibrahima ma لا تخف kana siran إنا anw kɔni أرسلنا anw cira o إلى قوم لوط an cira luti ka mɔgɔw de ma dɛ an ma ci an na ko parce que ibrahima sigara quoi dumuni duman sigilen don sogo jeninen b'u kɔrɔ u m'a fɔ an fara nka u bolo tigɛ ka s'a ma sogo bɛ ka ban parce que olu ti dumuni kɛ ayiwa o tumana sogo bɛ ka ban bolo tigɛ ka s'a ma na kɛra a ko nin tɛ laada ye o yɔrɔ la min jiginna kɔnɔ dɔrɔn ko nin bɛ sɔrɔ mɛlɛkɛw ye n'a dun kɛra mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw ti jigin gansan o tumana a siranna a siranna min kɛ sa mɛlɛkɛw k'a ma kana siran anw cira luti ka mɔgɔw de ma e ko tɛ وامرأته wa mura'atuhu nabilayi nuhu muso o don wa ibrahima muso qa'imatun a jɔlen b'a sen fila ka dunanw ladonni na yɛlɛla فبشرناها mɛlɛkɛw y'a nisɔndiya بإسحاق k'a bɛna isaka sɔrɔ ومن وراء إسحاق يعقوب ko isaka kɔfɛ yakuba bɛ yen قالت muso in ko يا ويلتى
ya ne tɛ wuyo dɛrɛ أألد a alidu a fɔ ne ɲɔgɔnna bi bange kun wa وأنا k'a sɔrɔ ne tigitigi ajuzun ne kɔrɔla sa وهذا باني nin ye ne cɛ yɛrɛ ye شيخا o ye cɛkɔrɔ nin ye san 120 إن هذا aw ka nin kuma in kɔni لا ne kalenna شيء nin ye ko ye ajibun nin bɛ mɔgɔw kabakoya nin bɛ mɔgɔw kabakoya dɛrɛ o tuma na Ibrahima sirannen sisan a ko Ibrahima k'a hakili sigi k'u cira Luti de ka mɔgɔw ma u bɛna taa Luti de halaki o tuma na Ibrahima n'a ye u ye kuma caman kɛ o kumaw bɛ yen mais Imam Ibn Kasir ko Lutu min filɛ nin ye ko Harana den de don Lutu fa tɔgɔ de ye ko Harana ibnu akhi Ibrahim Ibrahima balimakɛ den de don Lutu yɛrɛ kɔni wa kana kad amana ma ammihi Ibrahim ale tubira ka fara Ibrahima ka Ibrahima kelen ka wele da ka ko ɲɛfɔ wa hajara ma'ahu a tilala ka hijira k'a fɛ a bɔlen a ka dugu la n'a ko inni zahibun ila rabbi ne bɛ taa an ka ala yɔrɔ o na ne kanda o kumana o hijira kɛ yɔrɔ in o bɛnna Shami de ma Lutu tugura Ibrahima kɔ ni ka taa Shami ɔ Shami yen de ala sɔrɔla ka Lutu yɛrɛ ci ka taa Badilakaw ma o ye Sadumukaw ye i y'a mɛn ala ye Lutu ci Ibrahima nɔfɛ k'a to Shami ko ale ka taa kiraya lase Sadumu ani o lamunu na quoi o kumana k'u wele ka na ala kelebandiya ma Sadumu min fɔra nin ye a bɛ Ordon de bi jamana min tɔgɔ ye arabu jamana na ko Ordon Sadumu bi yen de n'a sɔrɔla a faamuna o kumana sisan u nana bishara kuma de fɔ kuma daminɛna walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra ko an ka cidenw nana Ibrahima ma ni nisɔndiya ye parce que u ko a bɛna den sɔrɔ o tumana mɔgɔ min ye san 120 kɛ o ye Ibrahima si hakɛ ye sɔrɔ a ma den sɔrɔ muso in fana u ko k'o bɛ san 90 ni kɔra o fana ma den sɔrɔ o tumana k'u nana ni ciden ninnu nana ni nisɔndiya ye ka fɔ u ye o kumana mais u don k'a ko cogo di qalu salama o ko kisi o kɔrɔ ye kisi salaman o ye kisi dɔ b'a kan ye mais Ibrahima y'u jaabi cogo di a ko salamun kisi bɛɛ kɔni b'aw kan tɔɔrɔ ti aw sɔrɔ ne ka so o kumana faama labisa a ma waati si kɔnɔ an jaa bi ijlin haniza nana ni sogo wusulen ka n'o bila u kɔrɔ nka tuma min na a y'a ye sa aydihim la tasili ilayhi nakirahum tuma min na n'a y'a ye u bolo tɛ se dumuni in ma a ko nin tɛ laada ye nin tɛ maaya kɛcogo kɔrɔ ye naam minhum naam khifa o yɔrɔ la a siranna a dusukun siranna parce que a y'a dɔn ni nin kɔni kɛra mɛlɛkɛ ye olu nali dugukolo kan o man ca ten hɛrɛ la quoi u ko a ma kana siran inna ursilna ila qaumi lutin a ko ne anw cira Luti ka mɔgɔw de ma an bɛna taa Luti ka mɔgɔw de halaki wa mura'atuhu Ibrahima muso qa'imatun a jɔlen don a bɛ ka dunanw ladon fa dahikat a kɛlen ka kuma in mɛn mɛlɛkɛw bɛ ka kuma fɔ a cɛ ye ko a bɛna den sɔrɔ a yɛlɛla fa dahikat in ya tafsiri caman b'a la mais tafsiri belebele 2 de b'a la fa dahikat ko muso in ye haida ye a ye haida ye min kɛ ko a ye den sɔrɔ bon mais u nana ni dalilu caman ye fa dahikat arabu kan sɛbɛnfɛn foyi tɛ yen k'a ta dɔnkilidala jahiliya tile dɔnkilidalaw la ka n'a bila khutabaw la ka n'a bila bulagaw la minnu kumana arabukan sɛbɛ la ko arabukan mumɛ bɛɛ kɔnɔ dahikati tɛ yen k'u ye règle ye mana nin y'a ta dɔrɔn a bɛ se ka ɲɛ nin yɔrɔ in na nin cogo in na a y'a ko ye mais u ko Allahu a'lam mais ko arabukan kɔni tɛ dahikati a ye haida ye ko dahikati yɛrɛ ye a yɛlɛla de a yɛlɛla parce que ko o ye musow ka laada de
muso n'i ye kabako fɔ a ye a singa ala wo n ba de o bɛ kɛ cogo di dari m'a faamu de فأقبلت امرأته في سرة سكت وجهها aha قال عجوز عظيم ayiwa yaya o tumana nin bɛɛ nin fɛngɛ in de a yɛlɛla de fa dɔ ye k'a ta a yɛlɛla a ko a banna ne ni den ne sijɛ kɔrɔ o tumana siga t'a la quoi u b'a kɛ ten e b'a ɲɛ dɔn y'a ye sa o tumana muso in sa fa dɔ ye kati ayiwa a ta bɛ o na fa bashar n'a ha bi isaaka o tumana a ko nin yɔrɔ in na fɛn damadɔ de b'i ye Ibrahima ni mɛlɛkɛw ka ni ɲɔgɔn sama in kɔnɔ a fɔlɔ ye mun ye minha raddu salam bi ahsan li qawli Ibrahimu salamun bi rafi wa huwa adallu ala sabati wa dawam mana Ibrahima ka jaabi ɲɛna mɛlɛkɛw ta ye mɛlɛkɛw ko salaman kisi mana kisi dɔ bɛ se k'i sɔrɔ nka fɛn wɛrɛ bɛ se k'i sɔrɔ ɲama nka Ibrahima k'u ma salamun kisi dafalen kɔni b'aw kan a bisimila tɔɔrɔ t'a sɔrɔ yan mana mɔgɔ y'i fo ka jigisigi kuma f'u ye k'a jigi tɔ sigi ka tɛmɛ a ta kan ko o ɲininen don sabu Ibrahima y'o kɛ wa minha mashru'iyyatu diyafa wal mubadara ilayha a b'a la fana dunan ka kan ka bonya k'a bisimila n'a nana ka teliya ka taa ma ni fɛn fɔlɔ min ye ji ni dumuni parce que i t'a ka lahalaya dɔn kumana n'i y'a bisimila ka ban i bɛ girin ka fɛn fɔlɔ min kɛ ka ji ni dumuni jira a la wa minha istihbabu khidmati dayfi walaw lil mar'ati ni dunan nana k'a khadimuya hali ni furumuso de b'a khadimuya ko mujahidu ko wa mura'atuhu qa'imatun ko muso in tɛ dɔwɛrɛ ye ay fi khidmati adiyafi Ibrahim ko Ibrahima ka dunanw a muso de tun bɛ ka u ladon ka ji sigi ka dumuni sigi ka boli ka fɛnzɛnw kɛ bon ko tuma na o la mɔgɔ muso bɛ se k'i ka dunanw bisimila komi o bɛɛ kɛra haramu ye bi i muso yɛrɛ t'i ye yɛrɛ bon labas bɛɛ n'i ka faamu cogo don wa minha jawazu muraja'ati al-ajanibi fil qawli wa anna sawtaha laysa bi awratin a bi bɛn fana i muso ka kuma dunanw fɛ mina wa nti kini dɔɔni k'i kun u k'a fɔ an fara walima dɔɔni k'an kun o kuma min bɛ tɛmɛ i furumuso n'i ka dunanw cɛ ko sariya ma i muso kuma k'a kɛ awra ye lebu ye o yɔrɔ la mana a bɛ se ka dunanw bisimila a bɛ se ka kuma u fɛ a faamuna kosɛbɛ yan mais toujours sariya b'a fɔ fɛn na ni danaya bɛ yen bon an bɛɛ baw tun bɛ dunanw de bisimila u bɛ jiw soli ka di u ma u b'u kolijiw yɛrɛ bɔ voilà bon mais ala ko ye ala ko de ye mais c'est à dire muso dogoli ni muso datuguli kɛsu kɔnɔ o tɛ se ka muso ɲɛ o ayi muso bi ɲɛ n'a yɛrɛ de ye ani bɛ tawjihatu minnu bila a kɔrɔ kumana n'ala bɛ min fɛ o bɛ kana ni min yɛrɛ halakilen don foyi tɛ se k'o dilan mais ka taa musoya yɛrɛ k'i komi pɔsɔni maa ɲɛ tɛ se ka da e muso kan e de ɲɛ bɛ da mɔgɔw muso kan e bitigi joli b'e bolo sugu la a lajɛ e ka bitigi caman b'e bolo sugu la walimusow bɛ taa sanni k'e fɛ e yɛrɛ b'u dɔn u ka numéro b'i bolo ni minɛn kura nana n b'i wele mais e kɛmɛ k'i ta don so kɔnɔ ka da sɔgɔ a da la ça c'est trop fo an ka faamu diinɛ in hakɛ dɔ de b'a la n'i y'a tɛmɛ o kan o y'i ta ye o tɛ ala ta ye nin ye Ibrahima muso de ye qa'ima a jɔlen bɛ a bɛ ka nin ye kira Ibrahima ye ulul azmu Ibrahim a muso bɛ ka dumuni servi dunanw ye alors a da y'o ye ka tila ka u taa ni ka segin kuma na ka u taa ni ka segin kuma na ne musokɔrɔni ne ni den sɔrɔ kun u bɛ tila k'a jalaki fana ko mun n'a y'o fɔ tagalen ɲɛfɛ
kuranɛ mɛlɛkɛw bi tila ka Ibrahima muso jalaki ko e ɲɔna na wa minha aywa fa basharnaha bi Isaka wa min wara Isaka Yaquba an y'a nisɔndiya ni a tɔgɔ ye di Isaka ye Isaka kɔfɛ an ye Yakubu d'a ma qalati muso in ko mɛlɛkɛw ma ya waylati ne ta wuyo alidu a fɔ ne ɲɔna bi wolo wa k'a sɔrɔ ne ye musokɔrɔnin ye nin ye ne cɛ ye Sheikha n'o ye Ibrahima o kɛra cɛkɔrɔnin ye san 120 a ka nin ko in kɔni ne ka dentigiya wallahi o ye kabako ko ye ne ɲɔna ka den sɔrɔ o ye kabako ye dɛ mɛlɛkɛw ko de mɛlɛkɛw ko Ibrahima muso ma e ɲɔna kira muso bi kabakoya wa Ala ka se jirali la Ala ka hinɛ a n'a ka nɛɛma alaykum o bɛ aw kan o aw minnu ye so dungo ye i k'a dɔn Ala ye tanu masa ye majidun masaba don y'a ye muso in ye nin de fɔ mɛlɛkɛw ko a ma mɛlɛkɛw ko Ibrahima muso kira muso e bɛ sɔn ka kabakoya Ala ka kabako kɛli la ni Ala ko a bɛ min kɛ kira muso bɛ kabakoya o la munna u y'a jalaki parce que kira muso don n'o tɛ kabako don mais u ko e man ka kabakoya sabu mɛlɛkɛ bɛ jigin aw fɛ yan Ala ka ko caman jira la o la yan o kumana e man ka kabakoya kɔrɔ ni den sɔrɔ la kɔrɔ bɛ den sɔrɔ o kumana a ko muso in ma sa arahmatulahi Ala ka hinɛ ani Ala ka barikaw alaykum o b'aw ka o ahlal bayti so dungew nin fana nin yɔrɔ in na yan tafsir caman bɛ nin yɔrɔ in ta comme liyuzhiba ankum aywa liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt k'a fɔ Ala ko a bɛna nɔgɔ bɔ kira n'a somɔgɔw la u bɛ nin aya in kɛ dalilu de ye tuma min na mɔgɔ minnu ko kira musow tɛ ahlul bayti na tuma na u ko i ka nin lajɛ ta ko Ala ko cogo di ata'jabina min amrillahi wa rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt a kan bɛ jeni ma Ibrahima muso mana ahlal bayti Ibrahima n'a muso b'o la sisan mana ko kɔrɔ ye n'a fɔra ahlul bayti dɔrɔn yɔrɔ o yɔrɔ ko muso b'a la ayi siga foyi t'a la ahlul bayti muso b'o la tigitigi madama ni istisnaw ma kɛ ahlul bayti muso b'a la dɛ cɛ somɔgɔw ye denw ni musow de ye nka n'a sɔrɔla a fɔbaga yɛrɛ ma dɔ bɔ a la dɔ nana a ko a ye nin di Ayidara somɔgɔw ma a denmusow n'a denkɛw muso bɛ se ka kuma o la bilen mais muso ye Ayidara somɔgɔw de ye a ye nin di Ayidara somɔgɔw ma maa denkɛ n'a denmusow ko don kumana Ayidara yɛrɛ bɔra a la a musow bɔra a la o kumana o yɔrɔ in kɔni na olu bɔra ahlul bayti la fɛn min nana d'u ma kɔni o fɛn in bonya kɔni Ayidara n'a musow t'o la bilen o ni muso tɛ ahlul bayti la tɛ kelen a nangarilen tɛ fiyewu ko muso tɛ ahlul bayti la muso b'a la nka ni istisnaw kɛra min ta la k'a fɔ n bɛ dan yan de danbe kɛ de parce que nin aya in de b'u bolo ka kɛlɛ caman kɛ n'a ye mais ne ka kuma ti c'est à dire k'a fɔ n bɛ taa yidu kɛ nin fa in fɛ walima n bɛ fɛ ka walawalali de kɛ dɔrɔn k'a fɔ nin dalilu in ka fiɲɛ kosɛbɛ o ka se ka dalilu dɔ in bɔ yen quoi parce que ni kotigi ko ninnu de don olu de don. o hadisaw jɛlen don mɔgɔ wɛrɛw nana Umu Salama ninnu bɛɛ nana
k'a fɔ kira ye ko anw b'a la kira ko aw bɛ hɛrɛ la nka kasa in jukɔrɔ la aw ka jɛ ayiwa parce que ala k'an dɛmɛ naam a ko tuma min na sa ni jatigɛ banna Ibrahima na n'a hakili sigira sa nisɔndiya kuma fɔlen a ye n'o ye den sɔrɔli ye i y'a ye sa a bɛ ka anw dannaja k'an sama luti mɔgɔw ka ko la a tora sa a b'anw sama a kana taa dɛ a y'a kɔlɔsi lutu bɛɛ a ye lutu kɔlɔsi dɛ n'a ma ɲɛ ko a taa muɲu ka ci bila a ma fɔlɔ o tuma na sisan sa hakili sigira i k'a dɔn Ibrahima min filɛ n kalenna halimun mɔgɔ muɲunen don awahu fɔbaa don munibun segibaa don ala ma halimun muɲu i bɛ dekun bɛɛ ta awahun o de ye ko mana na ala ko mana na ala i ka ko bɛɛ bɛnnen bɛ ala ko ma o de ye awahu ye kuma bɛɛ ala a bɛ fɔ o de ma awa ala o tuma na munibun segili telimantigi don ka na ala ma n'a ɲinɛna dɔrɔn b'a fɔ a bɛ segin n'a muso ye baro dɔ kɛ n'o jara sɔɔni dɔrɔn paf a bɛ ɲinɛ o kɔ a bɛ segin ka na ala ma n'a ye ko dɔ kɛ n'a sigar'o la paf a bɛ segin ka na ala ma o tuma na munibu de kɔrɔ ye maa min bɛ segin ala ma tuma bɛɛ k'a fɔ i ye jurumu kɛ ko tɛ dɛ ka i hakili jigin ala la k'i bɛɛ di ala ma kuma y'o de naam mɛlɛkɛw ko ya Ibrahima i jɛngɛ ka bɔ an ɲɛfɛ sa nin ko in to tan anw nana anw jila min donna anw da anw b'o dɔn anw ta yamaru labato de e ka kuma caman in tɛna fɔ ɲɛ parce que Ibrahima kɔrɔkɛ den don o tuma na Ibrahima den de ye Lutu ye quoi a balimakɛ den don Lutu kɔni i kɔlɔsi dɛ ibnu akhi Ibrahima o de don a balimakɛ den don kɔrɔ a den de don o tuma na a tɔɔrɔ ka den sɔrɔ o man d'a ye i ye mɔgɔ ye sa mɔgɔw bɛ hami ni ɲɔgɔn ye maabaw bi ten de mais komi ale y'a ka hɛrɛ sɔrɔ hali ni ninnu bɛɛ ta tiɲɛna a foyi tɛ se mɔgɔ dɔw ma mana toujours i b'a ye ala ka bonya bɛ hakilitigiw de fɛ yen minnu bɛ hinɛ n'u bɛ miiri siga t'a la dɛ hali ni kafiri don n'a bɛ hinɛ ala bɛ ko dɔ to a ye ayiwa aw dɔ tɛ kɛ limaniya jɔn dafalen fiyewu fo a ka fɛn kanu a balima ye a bɛ min kanu a yɛrɛ mais anw b'a bɛɛ kanu n'an yɛrɛ ye si kana fɛn sɔrɔ mana ni dusukun kɛra ten dɔrɔn i bɛ yɔrɔ janya ala la de siga t'a la fiyewu mana u ko a ma sa ya Ibrahim arid e k'i kɔ don sa ani aza ka bɔ nin sama-samali ma ko in bɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ don i ma ka yamaru nana ka ban n'u halakili ye wa i k'a dɔn mɔgɔ ninnu nani bɛna k'u ma ɲanga t'a la marududin segicogo t'a la wa innahum atihim azabun ghayru mardudin mɔriw bɛ ko caman kɛ ni nin ye yan nka ne bɛ tɛmɛ fɔlɔ kiraw la lutan u nana lutu fɛ u ye Ibrahima ka yɔrɔ bila sisan u nana luti ka yɔrɔ la u sera ye min kɛ siya bihim koroni kɛra Ibrahima na o kɔrɔ ye a siranna lutu hujinina siya bihim lutu hujinina n'u ye a kama korona n'u ye a ko nin min filɛ nin ye nin ye don ye asibun bi ma nɔgɔ u b'u dɔn dɛrɛ mɛlɛkɛ ninnu u nali a man ɲi kosɛbɛ tuma dɔw la kumana a y'o de fɔ walama jaa rusuluna lutan a ko tuma min na ne ka ciladenw o don ne ka mɛlɛkɛw nana lutu yɔrɔ la si a bihim a hujinina n'u ye a dekunna n'u ye quoi wa daqa bihim zar'an a kama korona kama koroni de kɔrɔ ye ni i bi tilisi kɔrɔ
ayiwa ni a kɛra cogo dɔ la i b'i kama kɛ ta ka tilisi dɔ fara a bonya kan nka ni a nana nɔri yɛrɛ la n'i ko i bɛ kama kɛ ni kama yɛrɛ t'i yɔrɔ ye o tuma na kama koronna o kɔrɔ ye elhila kodɔn ni faamu banna nka dabali banna wa daqa bihim zara dabali banna n'a ye pewu parce que a b'a dɔn nin tɛ hɛrɛ ye o wa qala o yɔrɔ la a ko haza yawmun asibu a ko bi ka gɛlɛn dɛ bi ka kalan naam وجاءه قومه a ka dugulamɔgɔw nana a yɔrɔ la yuhrawuna o bɛ ka teliya aw ilayhi kana ma ومن قبل ka kɔn o ɲɛ كانوا dugulamɔgɔ ninnu kɛra يعملون السيئات baara foyi t'u la cɛni baara kɔ قال a ko يا قوم y'an ka mɔgɔw هؤلاء بناتي a ko ne denmusoninw filɛ nin ye olu tigitigi أطهر لكم olu ka sani aw ye o فاتقوا الله a ye sira ala ɲɛ ولا تخزون ni a kana maloya في ضيفي n ka dunan ninnu na أليس منكم رجل cɛ tɛ aw la de wa rashidun min ye danbetigi ye kana mɔgɔ ka dunanw dɔgɔya a ɲɛna a ko donna tɛ sɔn ma dɛ mana a ko yasa a ko waja a qawmuhu tuma min na ni mɔgɔ ninnu nana ni mɛlɛkɛ ninnu nana o yɔrɔnin bɛɛ lutu ko bi ka kala bi kalaya ye mun ye olu ka dugulamɔgɔw baara foyi t'u la lutiya kɔ cɛ ni cɛ de bi jɛ kabini ala ka diɲɛ da a tɛ dugukolo si kan a ma kɛ diɲɛ jamana si la a ma jigin maa si kɔnɔ ni lutikaw tɛ a ko bɛɛ bɔra yen de cɛw de bi gɛrɛ ɲɔgɔn na ka musow fililen to o tuma na nin dunan ninnu nalen ni lutu y'u ye o don a lutu jatigɛra a ko bi ka kala sabu dugulamɔgɔw kɔni kɛtɔ ka ninnu don dɔ ye ne ka so u b'a fɔ k'u bɛna bin u kan u bɛ sira yɛrɛ de tigɛ cɛw ɲɛ ka bin u kan kungo kɔnɔ maa si m'u kɔn nin baara jugu in na kuranɛ ko ten o la tuma min na n'u ye mɛlɛkɛ ninnu ye waja'uhu o don a waja'ahu qawmuhu a ka jamakulu de y'i ɲɛsin luti ka so ma sa i b'a fɔ u juru tigɛlen don yuhrawuna n'i y'a kɛ yuhrawuna ye o ye soyigatu al-mabni lil maf'ul n'i y'a kɛ yuhrawuna binaw lil fa'il yuhrawuna o tuma na yuhrawuna n'i y'a k'o ye o ye maf'ul ye binaw lil maf'ul i n'a fɔ sisan u bɔra i n'a fɔ fɛn de b'u ɲɔni ka taa yuhrawuna comme wala u bɛ ka digi ka taa yuhrawuna i n'a fɔ fɛn b'u kɔ k'u digi ka taa bien o tuma na mɛ n'i y'a kɛ yahrawuna ye komi a kalancogo fila don dɔw ko yuhrawun dɔw ko yahrawun bon n'i y'a kɛ yahrawuna ye o ye bina'u ye lil fa'il o tuma na a b'i n'a fɔ olu yɛrɛ de bɛ ka k'u teliya ka taa o tuma na yu a b'i n'a fɔ u bɛ ka digi ka taa ya a b'i n'a fɔ olu yɛrɛ de bɛ ka taa bina lil fa'il wa bina lil maf'ul yuhrawun ilayhi u bɛ ka k'u teliya ka na luti ka so de ye wa ka sɔrɔ min wa ka kɔn bi do in ye kɛnu ya'maluna sayyi'ata baara wɛrɛ kun t'u la cɛ ka se cɛ ma kɔ qala lutu ko a ka mɔgɔw ma haulayi banati a ko ne denmusow filɛ bon tafsiri b'a f'i ye a denmuso minnu ko do yan dɔw y'a sabati k'a kan bɛ a denmuso yɛrɛw de ma mais a kan d'a ma k'a fɔ k'u ka se olu ma mais a kan b'a ma k'a yira musow de ka kan ni aw ye ka tɛmɛ cɛw kan tuma na ne denmusow fila kɔrɔ n'a y'a kɛbaa ye bon tafsiri dɔw ko k'a y'o fɔ ko pour que n'u u bɛ furu kɛ u k'ale denmusow furu mais minnu y'o nafi olu ko non denmuso foyi kun tɛ lutu bolo sɔsɔli bi denmuso saba de la dɔw ko fila de kun don dɔw ye kelen fara a kan k'a fɔ ko denmuso saba dugu bɛɛ nalen nɔfɛ i ka dunanw nɔfɛ denmuso saba bɛ o dugu bɔ wa ko tuma na denmuso yan a kan d'a yɛrɛ joliw ma a kan bɛ min ma kira o kira diɲɛ na dugu bɛɛ y'a denw de ye a cɛw y'a denw ye a musow y'a denw ye o ye kira bɛɛ
a b'i n'a fɔ kira ye dugu fa ye kira ye dugu ba ye o tuma na ko a ko banati hunna a kan bɛ u ka dugu musow de ma ko a kan d'a yɛrɛ wolodenw ma o tuma na n denw fila kɔrɔ n'o ye a musow ye sa hunna ataharu lakum ko olu de saniman don aw ye ka tɛmɛ a cɛ dama ka se ɲɔgɔn ma kan fattaqullaha a ye siran ala ɲɛ wala tukhzuni a kana n lamaloya fi dɔyifi n ka dunanw na a kana n lamaloya n ka dunanw na alaysa minkum rajulun rashid a fɔ danbetigi si tɛ aw la min bɛ se ka nin kunbɛn min bɛ maloya danbe bɛ min na naam qalu nun ka mɔgɔw ko a ma lutu laqad alimta e b'a dɔn tigitigi foyi tɛ anw fɛ i denmusow la min hakin hakɛ si la i b'a dɔn mago t'i denmusow kɔnɔ e yɛrɛ tigitigi ma e bɛ fɛn dɔn an mago bɛ min na e b'a dɔn na an mago bɛ min na i b'a dɔn nakun tɛ i denmusow ko ye dunan ninnu bɔ ka d'a ma na kala a ko lutu y'a bolo ci a ko n'a sɔrɔla ko fanga tun bɛ ne na bi aw kan walima yɛrɛ ko ne tun bɛ danbe ka na fanga ma yɔrɔ ma min ka bon n'o ye faso ko ye sa wallahi n kuna dɛmɛ ɲini o fɛ bi lutu ko u ma k'alu law anna li qala law anna li bikum quwwa n'a sɔrɔla fanga bɛ ne na bi ka aw kunbɛn nin na nin ti kɛ aw a'awi ila rukunin shadidin walima ni faso tun bɛ ne bolo bi n bɛ n kɔsɛmɛ faso min na k'o bɛna jɔ ne kɔkɔrɔ ka kɛlɛ kɛ yan nin kun tɛ se ka kɛ dɛ mana a ye nin fɔ min kɛ bɔn kira ka hadisa dɔ bɛ yen kira b'a fɔ ko lutu kun kɛna ya'awi ila rukunin shadid bɔn u b'a fɔ ko hadisa in ni nin bɛ ɲɔgɔn cɛ u b'o de walawala k'u ti ɲɔgɔn cɛ lutu kun t'a dɔn de ko ale kɔsɛmɛnen bɛ faso ba la mɛ ka sɔrɔ a kɔsɛmɛnen kun don faso ba la mɛlɛkɛw nalen de don u bɛna halakili kɛ mana o hadisa in mana ta juguw bolo cogo o cogo k'u b'o kɛ ka aya in kɛlɛ i b'a ye u kɔrɔ bi ɲɔgɔn ye kuwa kira ka hadisa la kira b'a fɔ ko lutu kun kɔsɛmɛnen don faso la fanga bɛ min na min ka bon mɛ ka sɔrɔ ala ko ya ko a ko n'a sɔrɔla kɔsɛmɛ yɔrɔ kun bɛ ne bolo faso ko la nin o tumana o hadisa in toujours n'i y'a sɔrɔ ani nin ti ɲɔgɔn cɛ parce que u b'a a hadisa tafsiri k'a fɔ de rukunu shadid a kɛna ya'awi ila rukunu shadid mɛ nin yɔrɔ in na ale kun t'o dɔn parce que mɛlɛkɛw rukunu shadid tɛ se ka tɛmɛ ala ka halaki mɛlɛkɛw kan olu nalen jɔ i kɔkɔrɔ naam qalu u ko ya ye lutu anw y'i ma ka ciladenw ye mɔgɔ ninnu tɛ se ka seli k'i ma tɔɔrɔ la nka e ka fa asiri e ka sura taama sa n'i ka i somɔgɔw ye su fan dɔ la n'o ye su laban yanfan ye sa nka mɔgɔ si kana kɔfilɛ aw la dɛ illa muratuka fo n'a kɛra i muso ye innahu i k'a dɔn min filɛ nin ye fɛn min n'o sɔrɔ ma asabahum min ye jama tɔ sɔrɔ wa i k'a dɔn layidu min bi an n'u halakili cɛ o ye sɔgɔmada ye a fɔ sɔgɔmada ka jan bilen sɔgɔmada man jan dɛ o tumana ya isa qalu ya lut inna rusulu rabbika anw y'i ma ka cidenw de ye lan yasilu ilayka bisu'in u tɛ se ka tɔɔrɔ foyi si ma i hakili sigi lutu i hakili sigi tɔɔrɔ t'i sɔrɔ nka an bɛ min ɲini fɛ sa fasiri o tumana isiraw o ye su daminɛ taama ye fasiri o ye su laban taama ye y'a ye o tumana mɛ a ko ya ko fa asiri bi ahalika bi qit'in
min al-layli su fan dɔ ta i ka bɔ ni somɔgɔw ye mais somɔgɔw la yan a tilala ka muso bɔ a la illa mura'ataka aw illa mura'atuka illa imra'atuka birrafi n'i y'a ko ye a fila bɛɛ don illa mura'ataka aw illa mura'atuka mana n'i y'a kɛ imra'atuka ye birrafi qala al-wahidi wala yaltafitu minkum ahadun lakin imra'atuka taltafitu illa mura'atuka fahiya sataltafitu illa mura'ataka bin nasabi faqad ja'alaha mustasnatan min al-ahli ala ma'ana fasri bi ahlika illa mura'ataka illa mura'ataka fala ta'khuzuha ma'aka illa mura'ataka fala ta'khuzuha ma'aka o yɔrɔ faamuna o kuma na a bɛ kɛ ta ye n'a y'i ja a bɛ kɛ tu ye n'a y'i ja nka a bɛɛ n'a bila yɔrɔ don nahawu kɔnɔna na naam a ko fo n'a kɛra i muso in ye min ye tɔw sɔrɔ mais ala ko cogo di ya mina leeli su waati dɔ wala yaltafitu minkum ahad kuma na kow bi taama ni sababu de ni ne ko e nana ko a bɛ taa garisɛgɛ ɲini Kongo ne ye fatiya ta ye n ko nka fɔ k'i se aéroport la ka n'i kɔfilɛ dɛ o ye bidaa ye o bɛ daga cogo jumɛn na a kana kɔfilɛ ko dugawu kɛra a kana kɔ mais ala ko dɔw ma yan ko a kana kɔfilɛ e kɛ ko ye sa ko bɛɛ bɛ boli a boli sira de la ko saraka bɔ ka ɲi ko n'i ko i bɛ saraka bɔ k'o ka ɲi ko mais ko k'a fɔ a kɛ saga jɛman ye dɛ a kɛ saga bilenman ye dɛ k'o ti sɔnni ye k'o ye siriku yɛrɛ ye a kɛ saga bilen mais nabilayi Isa Musa ni ala ka misiko la isbahu bakaratan a fɔra cogo jumɛn na ala ye min fɔ o misi in na anw bɛ se k'o fɔ saraka fɛ na ala legislateurs ye diinɛ yɛlɛmɛ dɔrɔn k'a turu a kun kan u yɛrɛ t'i ta fan dɔn na bilen ayiwa duna zalika tarisu alharisa ayiwa lashi atafiha ayiwa awanun ayiwa ya nin bɛɛ fɔra misi kelen taamasiyɛn na mana ne ko woro saraka a kɛ kɔrɔ woro ye wa a kɛra yɛlɛ woro ye ko nin ye mun bi da kuma y'a ye sa bon fɛn bɛɛ bɛ yen quoi mais a bɛɛ bɛ baara kɛ a yɔrɔ de la i y'a faamu o tumana ala ko u ma mɛlɛkɛw ko dutuma wala yaltafitu minkum ahad mɔgɔ kana kɔfilɛ dɛ a taatɔ filɛ nin a ye taa wa a kana kɔfilɛ dɛ illa mura'atuka fo n'a kɛra i muso ye sa fɛn min n'o sɔrɔ min ye tɔw sɔrɔ dɛ parce que o b'a kɔfilɛ o kɔni tɛ taa ten o muso in tora kɔfilɛ de la fo a ye balawu jigintɔ ye ale faral'u kan inna maw'idahum i k'a dɔn layidu min tar'u ye subuhu sɔgɔmada de don alaysa subuhu bi qaribi sɔgɔmada kɔni o ka surun o sera ka ban o ala ko tuma min na ne ala ka halaki nana sa an ye u ka dugu sanfɛla kɛ a dugumana ye an tilala ka jigini kɛ dugu in kan gabakuru la min bɔlen bɛ sijilu la a bɛɛ sɛbɛnsɛbɛnnen bɛ mandudatin bi maana mutatabi'a o tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na jigini na musawwamatan a kelen kelen jate minɛnen don i ma yɔrɔ wa i k'a dɔn gabakuru in n'o halakiliw tɔɲɔlikɛlaw la a yɔrɔ man jan dɛ nin yɔrɔ in na sisan a ko falamma jaa amruna o don wa a ko tuma min na ne ala ka halakili nana ja'alna aliyaha safilaha
an ye dugu in sanfɛla k'a dugumana ye mana sanfɛla kɛli dugumana ye tafsiritigiw ko o kɔrɔ de ye dugu bɛɛ firila i n'a fɔ bili ni bili binna o tɛ sanfɛla kɛli ye dugumana ye ni bili kɔni firila bili bi sanfɛ de ni halaki nana ni bili binna duguma o ye sanfɛla kɛli ye dugumana ye bon o ye tafsiritigi dɔw ka fɔ ye k'u ka biliw cun'u kan k'u bɛɛ halaki mɛ dɔw ko la ko jibirila y'i bolo don dugu yɛrɛ de kɔrɔ k'a yɛlɛmɛ k'a biri a ɲɛjugu kan dɔw ko mɛlɛkɛw ye dugu in yɛrɛ de bɔ ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ f'u tulo bɛ mɛlɛkɛw subahanallahi fɔ k'a la larusi la ko ka sɔrɔ k'a yɛlɛmɛ a ɲɛjugu kan ka jigin a kɛra fɛn o fɛn ye a bɛɛ bɛ ka halaki de f'i ye dɔrɔn k'a fɔ mɔgɔ ninnu halakira kumana sanfɛla kɛra dugumana ye ala kana an sanfɛla k'an dugumana wa amtarna aleha hijara an tilala ka gabakuru de jigin u kan min sijilin sijilu de ye bɔgɔ min jenina tasuma na o kumana bɔgɔ min jenina tasuma na o de ye sijilu ye o kumana o de jiginn'u kan mandudin bi maana u tugutugulen ɲɔgɔn na a y'a laban ko musawwamatan a kelen kelen bɛɛ tamajɛnama ye walima a kelen kelen bɛɛ ariserelen don walima a kelen kelen bɛɛ nimoro b'a kan musawwamatan mɛ tafsirikɛla caman b'a fɔ ko ala de b'a kɔrɔ dɔn a mago bɛ mun na musalamatu la yan musawwamatu la mɛ u ko musawwamatu ti dɔwɛrɛ dugu o dugu mɔgɔ min bɛna halaki ni maa 1,000,000 don gabakuru 1,000,000 de jiginna bɛɛ tɔgɔ b'i ta kan musawwama c'était nimoro tɛ mɔgɔw kama ko musawwamatu de kɔrɔ ye musawwama bi maana tamajɛn a tamajɛnyalen don e ka jigin karisa kan e ka taa jigin karisa kan ko tamajɛnyalen don mɛ caman b'a fɔ ko o tamajɛn ko ala de b'a dɔn u tamajɛnnen don mun na tafsiridenw ko tamajɛn ti dɔwɛrɛ bɛɛ de tɔgɔ sɛbɛn b'i ta kan ko e kana karisa jɛ e kana karisa jɛ o de ye musawwamatan ye inda rabbika i ma yɔrɔ ala yɛrɛ de y'a nimoro te o cogo in na wa ma hiya o tumana wa i k'a dɔn halakili walima gabakuru tasumama in mina zalimina bi ba'idin ko a yɔrɔ man jan tɔɲɔnikɛlaw la koyi bon a yɔrɔ man jan tɔɲɔnikɛlaw la bi min fɔ yan makan olu ye kira tɔɲɔ k'u ti sɔn o tumana nin dugu halakilen min filɛ nin ye ni ala y'a yɔrɔ bɛɛ ta tiɲɛ sisan magankaw mana wuli k'u bɛ t'u ka jagokɛyɔrɔw la u bɛ tɛmɛ an na dugu sira fɛ o tumana ko wa ma hiya o don wa mina zalimina bi ba'idin ko a yɔrɔ man jan tɔɲɔnikɛlaw la mɛ tafsiritigi wɛrɛw taara ɲɛfɛ ko wa ma hiya ay tilikal hijara al mawsufa lil halaki المراد بالظالمين ما يشمل قوم لوط ويشمل كل من عصى الله وتجاوز حدوده الله اكبر c'est-à-dire ko kuma kɔni bɛ lutu ka mɔgɔw halakili kan k'a fɔ magankaw de ye ko a man jan aw la n'a bɔra dɔrɔn ko a bɛ voyager a bɛ se a tɔmɔnkɔrɔw ma ko mɛ o dama tɛ dɛ fo hali bi tɔɲɔnikɛla minnu bɛ yen ko a man jan u la hali bi a man jan u la dɛ a bɛɛ de ti jigin komi gabakuru mɛ ɲɛ gan ani dekun ni tɔɔrɔ i b'o y'i ka diɲɛlatigɛ la fo ka t'i sa o tuma na tɔɲɔnikɛla kɔni ala ka halaki yɔrɔ ti janya na o kɔrɔ tɛ a bɛ seri ka ben o la a ti seri ka ben n'a lafiyara a kɔ bi sɛgɛn fo ka t'u sa u ti lafiya o ye wulibali ye dɛ maa o maa kɛra maa tɔɲɔla ye hali i bɛ den minnu wolo ala t'u sago d'u ma wulibali don dɛ dusukun n'a tiɲɛna ka ban foyi ɲuman ti bɔ a la bilen o c'est-à-dire n'a ma tiɲɛ ka da dɔwɛrɛ kan fɔ e ti fɛ ka maa hɛrɛma ye e ti fɛ ka maa tɔgɔ mɛn e mana maa o maa ye k'o b'e ɲɛ e ko f'i k'o bɔ yen ni kɛra ten dɔrɔn hali i bɛ den minnu wolo ala bɛ balawu jigin a bɛɛ kan ni ŋaniya tiɲɛna dɔrɔn baara tiɲɛna diɲɛ na ye a tiɲɛna lahara wulibali don dɛ wa ma hiya mina zalimina bi ba'id a yɔrɔ halaki yɔrɔ man jan tɔɲɔnikɛla la fiyewu na wa ni ala ye cili kɛ n ye cili kɛ madiyanakaw fɛ yen u balimakɛ la
min tɔgɔ ye ko Shuaibu قال Shuaibu ko يا قوم ya ne ka mɔgɔw اعبدوا الله a ye Ala bato ما لكم من إله غيره Ala wɛrɛ t'a bolo ni Ala kelen kɔ ولا تنقصوا المكيال a kana peseli basikili tromper والميزان ani sumani mure إني ne min filɛ أراكم ne bɛ aw ye bi khairin hɛrɛ bɛɛ la n'a ye mure dafa وإني wa a k'a dɔn fana ne yɛrɛ أخاف ne bɛ siran عليكم aw kan عذاب يوم do ɲanga t'a la muhitin min kɛ bɛ ka lakodili kɛ boliyɔrɔ t'a la ويا قوم n ka jamakulu أوفوا المكيال a ye peseli fɛnw dafa والميزان ani jaw بالقسط ni laadiriyaw ye ولا تبخسوا الناس أشياءهم a kana mɔgɔw pɛridiw halala la ولا تعثوا a kana a bolo don في الأرض dugumakolo ka mufsidina ni ka kɛ cɛnikɛla ye y'a ye a ko wa ila madiyana akhahum Shuaibu a ko n ye Shuaibu fana ci ka taa Madiyana نعم Madiyana o fana ye dugu ye نعم ismu qabilatin qabila dɔ de tɔgɔ don نعم التي تنتسب إلى مدينة نعم ابن إبراهيم الله أكبر نبيلا إبراهيم دي دو تقو كن يكون مدينة قبيلة بن نسبايا كان على دما نو مدينة الله أكبر وكانوا يسكنون في منطقة التي تسمى معان نعم وكن سجلم يرولا من بيويل معان دي او يورا يرى تقاو بين حدود الحجاز والشام نعم أبي الشامي ani magande cɛ hijaji jamana ani shami jamana a b'olu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ in kun b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ han nam Shuaibu ci Shuaibu ka yɔrɔ in wa ahlu Madiyana نعم u b'u wele bi ashabil aikati نعم Madiyana a bɛ wele Madiyana souvent Madiyana kɔfɛ aikati de nana bila a kan الله أكبر Shuaibu yɛrɛ fa tɔgɔ o ye Meikel ibnu Yashijur الله أكبر ibnu Madiyan ibnu Ibrahim e fana ka Shuaibu ka nasabaya bɛna Ibrahima na o kumana aikati ani a tɔgɔ ye di Madiyana نعم a bɛ sɔrɔ a tɔgɔ de tun ye Madiyana après o waati tɛmɛnen a nana kɛ Aika ye نعم walima yɛrɛ Aika o ye yɔrɔ dɔ de ye Madiyana kɛrɛfɛ u man jan ɲɔgɔn na نعم parce que u b'o de fɔ tafsiritigi dɔw ko Shuaibu cira umma fila de ma a cira Madiyana a cira Aika bon u b'a fɔ non dɔw b'a fɔ ko non k'o tɛ tiɲɛ ye quoi نعم ko a ma ci yɔrɔ fila la yɔrɔ kelen de don Non. mais yɔrɔ kelen minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'u tɛ kelen parce que Aika o ye jiritu mayɔrɔba dɔ de ye Non. o ka dɔgɔ surakaw fɛ yen kosɛbɛ bon ka yiri tu ka fan bɛɛ fa o ka dɔgɔ olu fɛ yen Non, non. o kumana yɔrɔ in a yiri kun ka ca kojugu o de la u b'ale wele ko El Aika الله tari ma faamu de Non. naam mais Shuaibu kɔni Ibrahima fana a bɛ nasabaya ka t'o de ma parce que ale fa ye Michael ye o kɔfɛ Yashijur ayiwa a fa ye o y'a mɔkɛ ye ayiwa ibnu Madiyan o kumana o fana den ye Madiyana ye ibnu Ibrahim o kumana wa ila Madiyana akhahum Shuaiban o kumana n ye Shuaibu ci Madiyanakaw ma u balimakɛ naam قال يا قوم a ko a ka mɔgɔw ma ubudullaha a ye Ala kelen bato ما لكم من إله غيره Ala foyi t'a bolo ko a b'o bato k'o bɛ mago ɲɛ k'o sabatilen don Ala kelen kɔ نعم wala tanqusu el mikiyala o kumana mikiyalu de ye peseli nɔniya kɛ fɛnw ye mikiyalu o dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ ni ji bɛ suma ni fɛn minnu ye o de la Mikayilu yɛrɛ tɔgɔ nana parce que ale de bɛ ji suma a ye nin di Mali mɔgɔw ma a ye nin bila ka taa Kodowari a ye nin di Gawukaw ma o tilatilali o ye Mikayilu ka baara ye o kumana komi a bɛ jimafɛnw suma n'o ye kumana ale yɛrɛ tɔgɔ dara ko Mikayilu o kumana a bɛ tuluw sumantɔ a kana ɲɔgɔn janfa wali mizanu kɔni b'a bɛɛ ta o bɛ basikili ta a bɛ ja ta ja ye i n'a fɔ u bɛ sanu pese fɛn fitinin min na
an b'a fɔ o ma ko ja bamanankan na quoi inni arakum bi khair ne kɔni ɲɛ b'aw la a bɛ hɛrɛ da la n'a ye baara kɛ tiɲɛ kan wulibali don dɛ mɔgɔ o mɔgɔ jamana o jamana n'a a bɛ baara kɛ tiɲɛ kan hali n'a ko ala tɛ a bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ na yan lahara o y'a dama ko wɛrɛ mais tiɲɛ ni tiɲɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan a ma ɲɔgɔn janfa wallahi ala bɛ hɛrɛ k'aw ye dugukolo kan kumana Shuaibu y'o de fɔ ala wɛrɛ t'a bolo ala kelen kɔ dɛ nka min gɛlɛya an ma wala tanqusul mikyala a kana sumalifɛnw namara wali mizana ani jateminɛfɛnw inni arakum bi khairi tant que a ma ɲɔgɔn janfa sanni ni feere la ne ɲɛ bɛ ala ka hɛrɛ la aw kan wa inni akhafu alaykum nka ne bɛ siran aw ni ɲanga taa ɲɛ azaba yawmin n bɛ siran ani don ɲanga taa ɲɛ muhitin don min ɲanga taa ba aw kori n'a ma ala dɔn karima faamu de n'a tilenna ni ɲɔgɔn cɛ arakum bi khair ɲɛ b'a la diɲɛ hɛrɛ la nka n'a ma ala kele bandiya ka sɔn ala la ka tugu ala nɔfɛ inni akhafu alaykum azaba yawmin n bɛ siran ani don ɲanga taa ɲɛ sa muhitin taayɔrɔ tɛ yen min na k'a fɔ ɲanga taa nana i bɛ boli ka bɔ a la o ye diɲɛ ta ye lahara ta kɔni n'o nana boli yɔrɔ ci wa ya qawmi n ka jama ufu el mikyala a ye peseli kɛ basigili dafa wal mizana ani jaw ni tilennenya ye a y'a kɛ k'a tilen dɛ wala tabkhasu nasa ashiya'ahum a kana mɔgɔw namara u halalaw la dɛ a kana mɔgɔw namara u halalaw la o la peseli la o ye yɔrɔ fila ye ne b'a san i fɛ i ye kilo 100 da ne ka basigili kan n b'a jate minɛ k'a f'u ye ko kilo 90 don o tuma na a y'o jigin k'o bila dɔwɛrɛ yɛlɛ n kun o bɛ dɔwɛrɛ yɛlɛ o ye kilo 100 ye kun i b'a fɔ k'o ye kilo 90 o tuma na e ye kilo 10 sɔrɔ sisan namara la o ye kɛcogo dɔ ye filanan ye mun ye mɔgɔ nana a bɛna sanni kɛ e fɛ a ko a mago bɛ malo kilo 100 na i ye malo kilo 90 yɛlɛmɛ basigili la ka sɔrɔ k'o pese ko a filɛ ko 100 don ko a y'a jigin i y'o d'o ma n'i b'a san ayiwa awazanuhum yafsirun y'a ye o tuma na nin de ye kojuguba ye parce que nin min filɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ a kan tant que java bɛ sugu kɔnɔ jamana tɛ lafiya bilahi tant que mure bɛ namara basigili bɛ namara feere bɛ kɛ galo kan ala tɛ hɛrɛ kɛ a ye abada tubabu n'a ka kafiriya filɛ nin ye an ko k'olu tɛ silamɛ ye mais n'u ye boîte o boîte d'i ma n'u ko kisɛ 20 o de b'a kɔnɔ fo ni bolo wɛrɛ y'a bɔ u b'a garamu f'u ye k'a kilo f'u ye k'a fɛn bɛɛ d'i ma k'a ban wa o yɛrɛ de don jagoya tɛ olu k'an dan olu ko ala tɛ yen mais olu dara maaya la o lafiyara mais anw ko ala bɛ yen anw ko an ka ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ ka ɲɔgɔn ɲɛnɛma dun an filɛ a la nin wulibali don dɛ ni sugu tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ banna parce que sugu kɔrɔ ye mun ye bɛɛ de ɲɛsin fa ye yen ye i ka dumuni ɲinini ni i ka lafiya ɲinini bɛɛ ɲɛsin fa lafiya ni dumuni na n'o kɛra tɔɲɔni ni namara ye o tuma na o la ala bɛ bɛɛ labɔ halaki la nin de b'an ka koyi sanji ko o fɛn o a bɛɛ bɛ jɔ ni nin namara ye ni nin janfa ninnu de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma na kira ɲɛna wala tabkhasu nasa ashiya'ahum a kana mɔgɔw ka fɛnw namara a kana kɛ naam wala ta'asaw a kana aw bolo don de kɔrɔ ye ka dan sago ka tiɲɛni kɛ fil ardi dugumakolo sanfɛ mufsidina ka kɛ mɔgɔ fagala ye ka kɛ wali nafolo minɛna ye ka kɛ siratigɛla ye mɔgɔw ɲɛ a kana kɛ naam baqiyatullahi ala ye tɔ min to aw ye o hɛrɛ ka bon dɛ aw kan n'aw kɛra muminina ko a dalen bɛ ala la wa ne yɛrɛ min bɛ kuma ne kɔni ma kɛ aw kan bi hafizin ko n bɛ taa n jɔ k'a filɛ
aka baraka yɔrɔ la n'a kɛ ko ɲɛ na walima a ma ɲɛ la ne ta aw ka gardien ala ɲɛ b'aw la o b'a bɔ nka baqiyatullahi ala ye tɔ min to aw ye o hɛrɛ ka bon o bɛ maa bɔ o ala ko ala m'a fɔ kana muso ko kɛ ala ko de walimuso to yen baqiyatullah ko kelen furu fila furu saba furu naani furu khairun ala ye min t'u ye o ka ca o ye alors kana mɔgɔ tromper k'a ka basikili dajɛ ka sɔrɔ a ka kilo dafalen don la a feere a ɲɛ kan i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ baqiyatullah o fitinini min bɛ sɔrɔ barika b'o la ala y'o min tɔ t'u ye k'o ye halala ye mana baqiyatullah de kɔrɔ ye ala ye min tɔ to e ye a ma don i ni min cɛ o tumana o de hɛrɛ ka bon khairun lakum o hɛrɛ ka bon a kan ala m'a fɔ kana tɔnɔ ɲini tɔnɔ ɲini mais a ko de kana mɔgɔ janfa mais tɔnɔ ɲini ala m'a fɔ muso ko to yen la ko i ka i yɛrɛ de ta ɲini i yɛrɛ ye i ka walita to yen mana baqiyatullah ala ye min to aw ye o de hɛrɛ ka bon n'a sɔrɔla aw ye muminu yɛrɛ ye mais ne kɔni tɛ aw ka kɔlɔsilikɛla ye dɛ ko ne bɛ taa n jɔ sugu la basikili dafara a ma dafa ayi ala min ko a kana kɛ o ɲɛ b'a la